lamɛnbaaw ani an filɛbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye juin kalo tile 23 san 2024 aw ka wulada n'a kunnafoniw belebele bɛna tali kɛ min na Sikasokaw fɛ ko lakanabaliya sirabaga kasara o ɲɔɲɛlen n'o ye kosɛbɛ. Min ye ministre Madina Sisoko n'ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ale tun bɛ baara dɔ la Sikaso kɔnɔna na. Kiɲankaw ka commissariat kura mun ni mun bɛ a la police directeur ba n'o o ye commissaire brigade Sulemani Traoré ale ye min fɔ a ka laseli la a kurumo karili don anam oda maaw tulo kan. Yanfoyila mara la Denzokaw olu dimine do Meridianakaw fɛ yen min ye Kusan commune kɔnɔna na mun bɛ u da u ka dimi kun ye min ye o ye k'a fɔ ko samiya setɔ olu ka fala kɔnɔna dɔw b'a fɛ ka taa sanubɔyɔrɔ kɛ ye juma nata in wulikajɔ kɔni min ye duguden dɔw ye olu k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini u hakilinaw ye min ye u na o da an tulo kan. Marché public ko k'a kɛlen do daba wuli ye bɛɛ lajɛlen bɛ wuli faso ka sugubulon k'ale magɛ yaasa i bɛ se k'a sɔrɔ cogo min ye Burkinabew ye u ye folili tanuni kɛ bi ka ɲɛsin Asimi ma ko sabula kuma caman olu da wa u da tugu u b'a f'u ma ko u k'u cɔ k'u ka dɔ mɛn ko min ye Asimi ye k'a tile kelen ma se Burkina yan tali a y'o ko nɔgɔya olu bolo kosɛbɛ o jara olu ye ko ka Mali président ko k'a fo la lakanabaliya Tegurukaw fɛ Baɲaŋara mara la gouverneur ale taara kɛnɛ ka maa 2 falen kɔfɛ Seguba 2 ni ɲɔgɔn cɛ Masina fanfɛla la sa dugudenw olu faralen no ɲɔgɔn kan ko sabula u sirannen t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ samiya in u bɛna n'a kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na kuma la kumabaw ye nin ye bi wulada in na ni Ala sɔnna ma an bɛna mun walawala ka tila ka drogue u ye drogue caman jeni bi dɛ a miliyari Ala dɔrɔn de b'a dan dɔn yɔrɔ ko foyi ti kɛ jamana in kɔnɔ ni kiba ti t'o kɛnɛ kan a mara kun bɛ yan sinon u b'a dɔn ko Nigéria ni nin sugu bɛ kɛ u bɛ min kɛ u bɛ tireur d'élite de wele parce que ye ni ye nin da i kun k'i bɛ dugu cɛci u bɛ bin aw kan dɛ drogue k'a ta k'aw bɛ t'o jeni maaw balo a taari kelen bɛ joli la bi yɛrɛ a ka ca dɛ kuma tɛ minnu jenna Mali la yan bi a yɛrɛ do fɔlɔ an ye kibaruya min sɔrɔ k'aw ka Aigle ka capitaine e ko a na taa fédération jaabi yan madala n'a bɛna taa dɛ a fana n'a ka senkɔrɔma dondobaw ko ni a bɛ taa ko joueur fɛn bɛ bali kɔnɔ k'u bɛɛ ka jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ n'o ti y'a ko la k'a k'u jaabi bɔlɔlɔ sanfɛ ko komi o de man d'u ye ja joueur kelen min kumana ale bɛ manja ɲini de la sinon joueur bɛɛ de jɛra ni Amari ka kuma ye kelen tɛ yen min ma jɛn n'a ye e y'anw ka penalty jɔ o dimi b'aw na o ne nana wala ale na k'anw ɲinɛ e ye anw ka penalty jɛ o dimi ale de tɛ yan o ye bɔlɔndan o Mali bɔlɔndan kuma diya ye min ye dɔ tɛ se k'a f'i ɲɛna k'a delila ka kubu di Mali ma a tɛ yen a k'a fɔ a ye mun kubu di Mali ma a ye bɔlɔn ta yɛrɛ de ale yɛrɛ mun di keba hakɛ maanifin si tɛ se ka hakɛ kunbɛn walayi i bɛ mɛn de ka sigi nka an ka taa n'a ye. K'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn Jani.ml ale sugandili la k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔw la bi
ye araba ye tubabu kalo an y'a fɔ ale tile 26 ye bi kalo in yɛrɛ fana banna joona dɛ bi Mali kɔnɔ ko fɛn min gɛlɛya bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko marché public jamana ɲɛmaaw n'u ko sisan k'u mago bɛ ventilateur la a bahirika jɛkulu dɔ de bɛ yen o baarakɛyɔrɔ tɔgɔ ye ko direction générale des marchés publics ale de b'o wuli k'o kɛ maaw bɛna n'u ka ventilateur tamasiyɛnw ye k'a kɛ carton kɔnɔ k'a kɛ datugulan kɔnɔ ka na n'a ye ka n'a bila maa minnu bɛ se k'o baara kɛ sabula i yɛrɛ bɛ musaka de bɔ i kun koyi ka taga o ko in ɲɛɲini yaasa i ka se ka na ni minɛn kun fɔlɔw ye wa fana gouvernement ka wari a tɛ ta ka d'i ma yɔrɔnin kelen dɛ i bɛna ni minɛn ye ka baara kɛ fɔlɔ de o de ye marché public ye o bilama o de kuma cayalen don mun y'a kuma caya sabula anw bɛɛ ko k'an ka taa marché ɲini o tɛ kojugu ye dɛ minnu bɛ se n'u bɛ baara kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ u ye kow kɛ jamana kɔnɔ u bɛ s'u ka baara la olu tɔgɔ cɛnni fana bɛ ka don a ko la sisan keba nɔ ta n'i ko ne kɔni ka na ni fɛn kɔni ya kɔni i ye n dɔɲɔ ne ko n bɛ se ka kuma kɔni ɲini ka na n'o ye nka ka tɛmɛ o kan fo ni n taara san de ka taa n jigira mɔgɔ dɔ kan dɛ gouvernement ka marché a dɔgɔmanda est ce que o tɛ miliyari ye ne b'o bɔ min ko ne bɛ taa n gɔngɔn fa fɛn dɔ la ko ka n'o di ko ka n sigi k'o alamakɔnɔ kɛ o la maa minnu b'o baara fana kɛ bi ɲɛ tana kɛlen don olu caman de ye ne b'a dɔn ne tɛ se a se tɛ n ye a musaka tɛ n bolo a jigiya tɛ n ye nka e keba y'a sɔrɔ n b'i tɔgɔ tiɲɛ n b'i lajaba n b'i lebu fɛn o fɛn n'o o bɛ sɔrɔ n'o ye ɲuman y'i kan n b'i da lɛfɛ kɔnɔ wa keba mun y'a juguman ye sifinnakaw olu de wulilen don ko fo olu ka marché sɔrɔ jamana kɔnɔ wa su ni tile i ka téléphone de bɛ so ne ko e tɛ mɔgɔ dɔn ninnu ka DFM na dɛ yanfɛ yɔrɔ e tɛ don o don n'o kɛra i b'a ye président ye min fɔ o don nin bɛɛ ye parce que ni ne nana sisan baarakɛyɔrɔ la yanni n ka directeur sɔrɔ n bɛ tɛmɛ mɔgɔ caman de la wa o bɛɛ bɛ sɔn de ka tila ka taa directeur fana sɔn fo ka tila ka segin k'a sɔn o sini marché tɛ ɲɔgɔn ye sira la fana ni e ye i ka baara ŋwanɛ ye e bɛ s'a la e b'a ɲɛdɔn e b'o sɔrɔ cogo di sa o gɛlɛya de bɛ yen bi wa an bɛɛ wulilen don dɛ ne yɛrɛ bɛna taa est ce que aigle ka ji marché u ka eau minérale ne t'a sɔrɔ parce que ne tɛ fédération na ne ɲɛna ne komi ne dɔnnen don dɔɔnin kɛba ye to ka n fɔ maaw ye n fana bɛ se n bɛ ji feere koyi ji duuru ta bɛ n bolo yan o bɛ n ka dan n'o ye carré kɔnɔ yan a glacélen don ne ta bɛ glacé groupe bɛ ne bolo ou bien o tɛ mago ɲɛ de ayiwa an kɔni bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ye u k'a ko lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye sɛbɛkɛlaw ye n'u ye baarakɛlaw ye ni faso yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ u ye ko kɛ u sera ka ko kɛ u bɛ se ka ko ɲɛnabɔ u k'a di olu ma an tɔw an k'an sigi k'u filɛ sinon ko marché dɔ dira dɔ ma ale yɛrɛ taara mɔgɔ wɛrɛ de nɔfɛ koyi awɔ u y'a d'a ma nka a ma nɔgɔya bolo dɛ tama tɛ e ka kɛsu la fɛn min dɔgɔma ye 10 miliyari kow ye ne taara i yuru 30 miliyari kɔrɔ et puis wari tɛ d'i ma yɔrɔnin kelen i bɛ tila k'i sigi de o wari yɛrɛ i tɛgɛ datɔ o fana kan gouvernement fɛ i bɛ samara caman tigɛ dɛ donc o ko in an b'a ɲini u k'o ko la ko baki k'a kɛcogo bɛ ka ɲɛ kɛba ɲina ni dɔgɔninw kɔni ma kalan kɛ kɔni u y'a k'u yɛrɛ la i b'a dɔn min bɛ yan ni e ye baki sisɛ ta sa ka i ka téléphone kɛ k'a photo ta dɔrɔn i ka téléphone n'a kɔnɔminɛn bɛɛ bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ ministère de la communication na ye kɛlen don ka centrale dɔ sigi alihamudulilayi agi Iliane ka bureau la komi ale de bɛ numérique ko kunna e ka téléphone nogo bɛɛ de bɛ taa ale fɛ yen a kɔnɔminɛn bɛɛ i kɔni maga baki sisɛ la papier min don n'i y'a ta yɔrɔ min caki diɲɛ bɛɛ b'i ye
ngo ndebe ka fe ngo nya la jede anya mvari flala o defo wati koni anga nye de ya anye wala segu koni science naturelle atunu na ondo bulu anguna nyedo on bulu ngo salongo tanyo ngodo anjina ka ta telephone na to yambe mine anga nye bo anya fe ka fe sugu do la folo kwa mama bana procureur ko kanga to ka tanyira ira la musa wala musa amano ko ngoyi dem sonu ngo ko numunu ye kalange kulube nye soro ko nyina sirweon ko lu senente ha a compliquer lento règle me fo ni sirweon sika nga ko to la fo bedi ni minena ma se mugote no polisu bi dala bi tani polisu bu nga surula yani ni procureur ka nyanyi parce que ni ye jieke chefa yo do bi sanga sirwe si j'étais na ma soro si jala bi soro correction error la na ma soro lisi bi tapero amta anjo yarana yi do gon ba ta de no ya ke chogo do bi teme ngala ka nyuma ke anyi ko nyina ngoni demsanu wera ka kuma ko do so ma ko sami na ko fusara ko sebe do kun be fizigi simi wandaro jubede datu abukadu numbe ko sebe ube ko si filo fligi wa mune abaratla ka nuve nu sebe ngaso ko kalanga nya foni tigila non te ndese ko o twa ka fota jaja to abuga che lavager jawale joga mugude chala franci ku mawote ma kalane na ku magobe kiritikala odila ko lavager ka taka budala kaka kuma kacha mai bololo safere ta lavager ka histoire kala onu anga witem mi se bilinga na on ko khare no ka physique simi ko le terrain de lavager ka ngode be kari anoti be nga jena tigere ko nana théorème de Pythagore ni cosinus de quoi la ja jinere chestre ni timina janu wa sijide donc oko obisena ni ministre madinae ale tume sigaso ka ofei sigaso ni zegwa kata se Burkina danje fana ma minye ka bo sigaso kata herema kono kuye mogo blasa ya saka seka nyefoli ko mogo ye strabanga kasara ka chale do sigaso ko sebe madina amba foni wuliga joni ni timina jaina sabula baraka tuko nyuma ni maya ye ika wala nyumando kinya ka uluye police so kurasro police directeur ba no ye commissaire général de brigade Suleiman Traoré ale tume ko inkene kam karafa sa ministre me lakana ko kuna no ye Daoudou Ali Mohamedou ni ale fona tume kene ale général de brigadier kata farami nye lakana sokono lakana nyene wobaw ulu bela jele fona tuma kene kam police directeur no ye commissaire général de brigadier solo akoko abe folini tanu taka nyesi nyemauma kwale niso jale mbade be ni kenenga kinya ka ofei ko ka sega jamana nyemau unuka ministry kuluka wale ko sinsin musaka min donani na sakwa bela jele mbora jamana re wagane konnana banymange tonga dorome kelenteni na minye so nyesa ale konin dole no minga oye metre carré kemeduru ye ko feo fembe no kaka police sola ko obe ala maw bismillah yoro yanu ka do police re konnana police ka barake yoro commissaire ka yoro on munu mina carte d'identité ni pièce tola wa foro masako brigade d'investigation oba kono police judiciaire oba kono kata se carte d'identité de la ronde no bela jile me ala wa bela jile mawle no ka sanu ya ka ke ka koko ka nye sabula ni wati na bamanchwale nyuga wale kebaw police sobe ka joka kenulu kumeliye ube wakati wale ache jugumin taka nyeshi uma yoro in kinya ka ufi ko yoro feraleno kena do miye police directeur bae akoko chenre la abe manu soja ki waso ko sabula ko ni na ka sababu nyuma ye kinya police bolo
ni juga wale bamancha wale keba munun chale no o fanfala lo besaka dansiri o la togomi ayada polisu tloka bingali misani ngelaw bamanchi katigele munu me dugu kono uko jija uluka dogoya ulika jo uko chaya seni bolo ni moto bela jelela sabula minambu bolo ya sa minye bingali kelaw ye ulube saka yoroma jena togomina dugu deuna dogo do sraw dogo ta dugu dogo munu me sigi foka ta se kingono naw ni fele kono naw ni fala kono naw ni bakono naw ni kokono naw ni seneke yoro bela jelenga commissaire mi ye directeur yi akoko ku jija de ko sabula ko alde bina ke bama ko nga anyebe ula ka sigile to aka biro kono mi ye solo ye no e masa solo ye akoko ni nkoi ko alet seka ni fo fio ko na ma nga service renseignement maufo sabula bi ko ulu koni me wuli ka jomi na sa ani bara ba munu me sena ko odogolente mala ko policier ka nga ke maye mami nga puma mancha nga be yedike abe family dike anno ya soro doba jatemne ka ko tlogerendo odi kama saya nyini polisu fe uku jija baraka nyokonya belebele mbe bi no ka nga ke police fonitiki bela gilenta laye uku sigi senga unizandra mala ka onu nyanche protection civile mo no mo wa fo ko sapeur pompier garde national and douane ku ka je ko ke utabulo ye jamana fanta ani nani bela gilen fe ayu wele fana ka ira ka fo ko miye baraka to nyuma ye useko dama ira bela gilen na bonya ani karama konna na ko oke ka duguden kulu dusu suma ya saw hakli sigi be sega na to mi ye directeur général la police ko kenai ka sega ta konna na fiu ni ama jamana nyama ufo ulumuni ya famu ka donga fo bi ko polisu ulu sigoro ka ka maw kerefe ya saw be sega lakana to mi ode la sami ye franjala fanga nyama yo ayu bela gilen fo akoni ngoni sababu ye ale bulu abe minyi ni kinya ka ofe ufana ko bolo di polisu ma unuga sega baraka nyo anfe ko ni wati na ko abe sega kinya dugu tigila ka ofo minye dine tigila mawye ale ni dugu de umbela jele uyu kumbe to nyuma mina ko wale nyuma ndondo ko wafana ko nala sonama una ulika joke sa ya sa minye baraba munumbe ubolo sebe sega soro ola to min biso ngomada na katikere flala minye jekulu mi ma anfe na be fama ko direction de l'office central des stupéfiants no ye drogu ni kirbi fon olu kelebaw ye ulu kone wuli ga joke bi so ma dai na sa kataka ni mawye ye ko bi ku ye drogu tokola do ye drogu tokola do abta drogu jini fana ninga gele de kiba ko se ka ke ga joyi jorola ya saka wuli ga joke minye drogu ko e bam saka ka ala tugumina ka manifin kulu kisama police safurulai colonel major Fousseni Keita ni ale OCS directeur ye ale min fo kibaka kuma barala anga je ka olame songomada ina do tando ntasa maninga atia pobele olele apobele amunu te bia e bo achela amunu te bia e buse asima ndo an nana ka produit an ye produit minnu minɛ depuis juin 2023 fo sisan donc n'an y'u minɛ an b'u fara ɲɔgɔn kan maintenant ni an ka ɲɛnajɛ sera 26 juin n'o ye journée internationale de la lutte contre l'abus et la consommation des produits illicites o b'an permettre ka na pour que ka aw bɛɛ da lajɛ ce journaliste à la société civile et que vous soyez témoin à ka vraiment très d'union pour que la population là et que produit minnu minɛna u tɛ taa yɔrɔ si u tɛ bila sugu kan mɛn u bɛna ka détruire pour éviter à ce que vraiment an ka population an ka denmisɛnninw vraiment k'u kana a kɔlɔlɔ ma. D'accord an ɲɛ bɛ quantité mun na a quantité n b'a fɔ a bɛ taa 60 tonnes la 60 tonnes donc a produit caman de b'a la cocaïne b'a la héroïne b'a la cannabis b'a la crack b'a la donc a ka ca ale ni a dérivé tɔ ninnu donc an ka service naani ka baara de ye nin ye tan
antenne rive gauche de Bamako, antenne rive droite de Bamako, aéroport antenne aéroport là Fouba Wuleko 4 olu fana ale ni Kulukoro olu ka baara de ni en plus de cela aussi gendarmerie ni police fana ni olu fana fɛn mun minɛ o b'a di anw fana ma a musaka bɛ taa joli a musaka bɛ taa des dizaines de milliards a ka ca n'o ye alisa welelekan ye jumɛn bi ka ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw alisa u bɛ se k'u fanga fara u ta kan cogoya min na ka nin wale ninnu kɛlɛ exactement welelekan an b'a fɔ o ye hali bi u k'an dɛmɛ an ka baara la parce que an kelen tɛ se ka vraiment ka baara nin kɛ o de y'a to an ye numéro vert dɔw bila pour que ni mɔgɔw ye fɛn mun sɔrɔ information mun sɔrɔ u k'an wele an ka se vraiment ka taa a ko sɛgɛsɛgɛ donc an bɛ population fo an bɛ aw yɛrɛ fo aw journaliste ninnu an minnu b'a relayer ka yira que an bɛ produit minnu ta olu tɛ taa yɔrɔ la an b'u ta ka na n'u ye k'u détruire international non n'a fɔ ko yɔrɔ naani dɔrɔn de don Bamako antenne saba de bɛ Bamako antenne rive droite antenne rive gauche ale ni la cellule aéroport anti-trafic ni an b'a wele ko 4 o bɛ aéroport la ale ni Kulukoro bon Kulukoro an y'o fara an kan ɲina parce que an bɛ ka kɛ Kulukoro zone de kan o de y'a to an ye olu ta k'u fara ɲɔgɔn kan sinon antenne tɔw la olu fana bɛ ka u taw di nin fɛnɛ parce que bon par exemple ni kita tout près ici olu ta bɛ taa tonne 3 la. Thème national ɲinɛ ta bɛ da kun jumɛn kan? Thème national ɲinɛ ta bɛ da kun jumɛn kan? O ye mun c'an ma et que les preuves sont claires bon t'an m'o fɔ ko preuve voilà siraw bɛ yen donc et que an ka dɛmɛ don vraiment ka yani i ka bana kɛlɛ i ka kunbɛn voilà. Merci. Ayiwa nin ye colonel major Fuseni Keita ye ale OCS directeur ba ye n'an bɔra ye bi ye politique ko ta na sira fɛ maa minnu bɛ n'o olu minɛna n'o ye politique ɲɛmaaw ye maa 10 k'u y'u tila Bamako Mali kɔnɔna kasobow ni ɲɔgɔn cɛ Kulukoro Yaya Sangare Adama ale bɛ yen docteur Laya Gino parti ADRP ale bɛ yen min ye Samba Korera ye Asuma ale fana bɛ Kulukorokaw fɛ yen Kenyoroba Mustafa Diko Adama Moulay Aydara PDS ani professeur Amidou Maïga RPM olu bɛ yen Joyilakaw fɛ Samba Kulubali parti Nema Mamadou Traoré parti Union Malek Kamara parti CNDR Mamadou Traoré le roi parti Alternative pour le Mali olu bɛ Joyilakaw olu fɛ yen kunungo Furancɛla fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale taara Burkinakaw fɛ yen Burkina maa caman y'a yira u ka télévision so n'u ka jabaraninw na k'a yira k'a fɔ ko min ye Assimi ka taali a fisayara olu ma sabula kuma caman u tun bɛ lagosi ni a ye k'a fɔ ko Ibrahim Traoré kɔni sera ka taga Bamako ko nka ko min ye colonel Assimi ye ko a kun sen ma se ka se olu fɛ yen u y'u sigi k'a kɔnɔ FESPACO la a kun fɔra ko a bɛna o la a ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ko waati ni waati kuma caman ko yaasa ka se ka basigi yɛrɛ kɛ Wagadugu kɔnɔna na k'a bɛ fɔ ko Assimi de bɛ nale ko si ma se ka sen sɔrɔ zen ta kɔni tiɲɛna k'a balilu la dɔw ko k'olu yɛrɛ kun taar'u ka dugu la nka olu y'a mɛn u y'o bɛɛ lajɛlen to yen ka na Assimi kunbɛn sisan kɔni ko a ye nali min kɛ nin ye a kɛra olu yɛrɛ Burukinabew ma kunna woloba ye olu minnu kɛlen ka Furancɛla fanga senkɔrɔma don ko bolo ni ɲɔgɔnma ani cɛsiri ani Mali ni Burukina u ka tɔnɔ donnen nin ko nin na cogo min na ko minnu fɔra taama in senfɛ sa k'a bɛɛ lajɛlen ka se ka waleya k'o kɔni bɛ diya olu ye kosɛbɛ Yanfoyilakaw fɛ yen sanu ko kuma ale ntanyinen don dugu min bɛ yen n'o ye Dezo ye Manjana ye n'ale bɛ Kusan commune kɔnɔna na olu ka fala kɔnɔna ko maa dɔw ɲɛsinnen don o ma nin waati in na maa minnu ɲɛsinnen don a ma sa k'u b'a fɛ ka taa sanu bɔ nka duguden dɔw y'a yira k'a fɔ ko a ma bɛn olu ma sabula samiya min setɔ filɛ nin ye o man ka kɛ fala kɔnɔna o ta waati ye k'a fɔ ko bɛ taa kɛ samiya k'u bɛ taa sɛnɛ ko o la ko n'o y'a sɔrɔ permis b'u bolo sɛbɛn b'u bolo k'a sɛbɛn kun kan ka da yira duguden bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn fɛ a bɛ fɔ o ma ko consultation yanni a baaraw ka sigi sen kan yaasa ka se ka faamuyali kɛ Mamadu Jakite
ale ni Kalu Jakite olu ye ɲɛfɔli kɛ Kiba ale ka kuma bara la. Ne tɔgɔ ye Mahamadu Jakite. Bon ne bɛ bɔ Denso Madina, ale bɛ Filamana arrondissement na. Bon Filamana ale bɛ Yanfoyi la cercle la k'ale ka permis bɛ yen. A donna an kan fɔlɔ ko mine bon a nana mine dun bɛ sigi cogo min na Mali sariya la an b'o dɔn. An ɲɛ bɛ mun na ani chinois dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ o nana ni pelle ye ko bɛna baara kɛ an ka lait kɔnɔ. Bon an dun ka lait kɔnɔna nin an ka fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ. Samiya fɛ an bɛ malo sɛnɛ, tilema fɛ musow bɛ nakɔw k'a kɔnɔ. Bon fɛn caman fana bɛ kɛ fɛnkɛ nin kɔnɔ. Bon tiɲɛ yɛrɛ la o degunba de b'an kan bi. Bon laɲini min b'an fɛ an kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Asimi Goyita ye. Vraiment sira min b'a bolo an ɲɛ b'a sira la parce que an b'a dɔn a bɛ fɛ ka jamana natilen ka ɲɛ. Bon an b'a ɲini Asimi fɛ a ka wuli k'an dɛmɛ k'a ɲini ministre territorial fɛ mairie m'an kunna an t'a fɛ a ka d'an ye a ka mairie bɔ an kunna sous-préfet min fana bɛ yen a ka di n ye a ka di an ye fana a ka bɔ an kunna. Bon dugutigi kɔni o t'a faamuyalen o t'a tɔ man jan tuguni parce que duguden caman an y'o précaution ta ale bɛ taa cogo cogo ale bɛ taa ten. Donc an kɔni b'a ɲini autorité fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ sous-préfet maire u ka bɔ an kunna parce que an filɛ degun dɔw kɔnɔ an b'olu de ka degun dɔ kɔnɔ. U nana tuguni ni système wɛrɛ ko olu ye yɔrɔ feere ko jaw ko k'ale ye yɔrɔ feere mɔgɔ wɛrɛ ma donc ko an sɔnna an ma sɔn u bɛ yɔrɔ nin baara ko ni yɔrɔ yɔrɔ ka di an ye an ka taa ye k'ale jɔ a nafolo b'a kun a se b'a ye. Donc se kɔni t'anw ye an kɔni b'a ɲini a jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'a ɲini ministre territorial fɛ vraiment ni degun de man kan u ka degun bɔ an kunna parce que an filɛ yɔrɔ min na bi tension bɛ yen dɛ wasolon bɛɛ bɛ tension na parce que ni baara nin kɛla an ka yɔrɔ la a bɛ lait de fɛ a bɛ baji de fɛ a bɛna jigin mɔgɔ village b'a bajuru a lait fɛ ba nin fɛ a bɛɛ bɛna tiɲɛ donc tension min bɛ yen an bɛ kɔrɔnfɛ kɛlɛ la an ka u ka fɛɛrɛ kɛ pour que tension wɛrɛ fana kana wuli sud la tuguni parce que population décidelen don an kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ a bɛ se ka fɛn fɛn kɛ bon min tɛ se ka a bɛ diya population de ye o mɔgɔ dama tɛ se k'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ imposer an kunna surtout min yɛrɛ fana tɛ chinois de don an dun balo bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen de la an b'a ɲini autorité fɛ u ka wuli k'u jɔ ka nin ko fɛ parce que n'o ma wuli ni fɛn fɛn bɔra la an kɔni y'an dama kasi. Ne tɔgɔ Kalu Jakite ka bɔ Denso Kura Madina. Bon ne yɛrɛ dusu kasilen don ne bɛ semaine bɔ bi n tɛ sunɔgɔ la k'a la Siniwa ko kan min an ka ba kɔnɔ yɔrɔ ye an ka ba bɛ yɔrɔ min na a bɛ wasolon sanfɛ an ka ba bɛ yɔrɔ min na ka bɔ yen ka na Yanfoyi la dugu an ka baji bɛ bɔ a fɛ ka se yɔrɔ min na ka se Yanfoyi la a bɛ dugu 100 bɔ bon o bɛ décider don kan de ye Siniwaw ta ka taa bila an ka yɔrɔ la ka baji tiɲɛ ko ni ji tiɲɛ n'a sera olu ma an ka dugu b'a ye se kɔni t'an ye il y a certains messieurs ko Njaw bon an t'a dɔn ani dugutigi ani mairie o y'a kɛ cogo ka na bila an ka dugu kɔnɔ o gɛlɛya de b'an kan bi an kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ Asimina ka mɔgɔw fɛ u k'an dɛmɛ Ala n'a tila kama se t'an ye dɛ se bɛ Ala le ye a ko komi kɔrɔkɛ bɔra kuma sa ko k'a b'an kɛlɛ o nana siɲɛ premier la Njaw ko ten Njaw tɛ yen ka an yɛrɛ tɛ Njaw bɔ yɔrɔ lɔn a ko certains Njaw an kɔni t'a bɔ yɔrɔ lɔn yen ka tɛ sisan premier la a ye machine ta pelle machine ta ka taa lon dɔ tilegua fɛ 2 heures du matin 2 heures de la journée ka taa jigin lɛrɔ an ka sɛnɛkɛyɔrɔ la ka commencer ka bɔli damina mɔgɔ si tɛ foyi kalama bon dugu jeunesse wulila ani Gourougou commune jeunesse 12 commune jeunesse wulila ka taa baara jɔ ani an ka dugu jeunesse o wulila ka taa baara jɔ yɔrɔ nin an b'olu fo an bɛ 12 commune jeunesse fo an bɛ Denso jeunesse fo o ka baara ɲuman na ni min ye min kɛ lu min na a kan k'o le fɔ donc baara jɔla o ko baara kɔni jɔla mɔgɔ ma ban fɔlɔ dɛ k'o bɛ segin bon an y'a jate tulonkɛ kuma de bon tile fila na o taala ka taa commandant mairie ka taa ni olu ye ani gendarme dɔw ka taa n ka mɔgɔw bɔ a ba ani Siniwaw yɛrɛ a bɛ ja bɛ n y'a bɛɛ ja ci ma ani Siniwaw yɛrɛ donc sisan k'a ka di an ye o a ma di an ye o b'an ka lait baara
ko b'an ka lɛ bara ko an ka lɛ n'an ka lɛ ni sɛnɛlen k'a tɛ dugu balo ko dɔ kɛlɛ t'ale k'a permis de b'ale bolo ale jaw t'ale a se b'a ye a wari b'a kun komi a se b'a ye o de kama an fana nana ka na welewelela la aw de bɛ kuma laselaw ye a ye k'an dɛmɛ k'a lase gouvernement ma ala a n'a tila kama k'a lase sanfɛ njaw kɛ sabari k'an ka dugukolo to yan ye an balo yɔrɔ de bɛ nin ye an ka musow bɛ fara sɛnɛ a kɔnɔ o bɛ nakɔ sɛnɛ a kɔnɔ an yɛrɛ bɛ sɛnɛ k'a kɔnɔ. ayiwa nin ye densokaw mankan ye ka kɛ ni u ka fala ale sɛnɛni ko ye samiya donda in na farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la an y'a ye bɔlɔlɔ sira fɛ ko mali farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔ tɔnjɛkuluba n'o ye fédération malienne de football ye ale comité exécutif ye wele bila mali samata sɛgɛw ka jalatigi ma n'o ye amari tarawele ye ko tile 2 b'a bolo k'a kana ko ka nin ɲɛfɔ ko sabula o tun ye kangarimada k'a ye k'a fɔ k'a ka fara ka min ye aigle ka kibaruyaw k'olu bila bɔlɔlɔ siraw fɛ ko minnu bɛ aigle kun kan k'a ka sabali k'a kana olu kɛ ko a segira a kan k'u b'a wele ko kana ɲininka a dala kan na waleya mun kɔni fɔra fo ka taa se anw sigilen filɛ yɔrɔ min na amari kɔni ma t'u jaabi fɔlɔ a ko mana kɛ min ye an n'an sigi k'o tɔ fana filɛ min ye denmisɛnnin minnu kɔni kan ka taa an jɔyɔrɔ fa Jeux olympiques la olu ka labɛnw daminɛ kabalakaw olu fɛ yen maa 28 don nka halisa entraîneur n'o ye Kɔnti ye ale bɛ k'i bolo maanabɔ Nene Dorjeles nɔfɛ ka tila k'i bolo maanabɔ aw ka cɛ min bɛ labɔ ta a tɔgɔ ye di Sinayogo a bɛ k'i bolo maanabɔ olu nɔfɛ yaasa olu bɛ se ka na fara a kan équipe ka cogo min sabanan yɛrɛ b'a la o Kamori ko yaasa olu bɛ se ka fara a kan cogo min na sa yaasa ka se ka na a dɛmɛ a ka nin baara ninnu la n'o ye a ka labɛnni ye an ka ndolatila dɔw fana k'olu fana bɛ ka tɔnw falen ni Ala sɔnna a ma sini an na olu kibaruyaw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'olu da aw tulo kan ka taa se championnat de montée fana ma o fana kibaruyaw bɛ yen wɔlɔfɔw fɛ yen olu ye kibaruya di k'a jira k'a fɔ k'u ka hijiden minnu bɔra Makan nin waati in na k'a dɔw kɔni ko covid yera u la u segilen ka na Dakar kɔnɔna na k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o de la sa k'u b'a ɲini u ka maaw fɛ sa u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa bana in bɛ se ka kunbɛn cogo min CPI ko ale mandat d'arrêt kura wɛrɛ bɔ bi tuguni min ye Irisiw ka ministre de la défense kɔrɔ ye ka taa se maa min fana n'o o ye Valérie Gerasimov ye ale ni Sergei Shoigu ko olu k'u b'a fɛ ko olu nɔ ka minɛ nin waleya olu nɔ ka se ka minɛ u ka jamana kɔnɔna na nin ka kɛ ni u ye waleya cɛjugu minnu kɛ ka ɲɛsin kɛlɛkɛlaw ma n'o ye kɛlɛ min bɛ Ukrainekaw olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye CPI kɔni ye a ye ni maa 2 bɛɛ lajɛlen jalaki maa minnu don sa ko u ye jolibɔn kɛ u ye maafa kɛ u ye damatɛmɛ wale kɛ ko nka ko yalama ko Irisi bɛna na u d'u ma wa ko kuma a ɲininkali bɛ yen ko sabula ko caman bɛ yen nanzaralaka ninnu ɲɔgɔn cɛ ka gɛlɛ Keniyakaw fɛ yen kunungo tarata don ko olu kɔni ka denmisɛnninw de filɛ nin ye ka wuli ka taa firi u ka wasabulon kan koyi ko denmisɛnninw taara firi wasabulon kan ko sabula ko min ye wasadenw ye olu tun bɛ ka waleya kɛ sa u ka jamana yɛrɛ musaka kura ka se ka o sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛ ko waleya in kɔni cɛ jugara kosɛbɛ sabula ko min ye explosion yera a la députés ni fɛnw kɔni u ɲaaminen don ɲɔgɔn na nin waati in na kimɛli jɔnjɔn o ma se ka kɛ a ma hakɛ la fɔlɔ waleya minnu kɛra Irisilakaw fɛ yen Irisiw ka jamana ko olu kɔni ye nanzaralakaw olu ka kunnafonidi gafe 81 de bali u ka kunnafonidi k'u fɛ AFP ka bɔ Faransi ani Le Monde ko olu bɛ a la waleya in ko Irisi y'a kɛ tasara bere ye ko sabula kabini waati jan min ye Irisilakaw ka kunnafonidi gafew ye ko olu bɛɛ lajɛlen tigɛlen don Union Européenne jamanaw kɔnɔna na ko yaasa ka se k'a yirula k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ waleya min na k'a ma diya u ye sa ko Irisi fana ye nin kɛ nin kalo in tile 25 o ye kunungo ye k'a yira min ye Union Européenne na k'a ka kunnafonidi gafew k'olu kɔni tɛna se ka tɛmɛ Irisilakaw fɛ tuguni 81 nanzarala jamanaw olu don Corée du Sud ale ni Corée du Nord halisa olu kɔni bɛ ɲɔgɔn na ko min ye aw ka cɛ ye cɛ suruma ko ale kɔni bɛ ɲama de cɛ ka taa fili ninnu kan dɔrɔn ko n'a ma bojiw kɛ mana kɔnɔ
abe yoro nogole on fon ci uche ga ta aka le salon ni fon ka tul de fili nu nga kuma be o ko mi yo kore ka yo kulu ko ko da matamedo o sabula ka ba ka wale am ga ba ka sede ira ulula ko mi sebe aye ka ba ko ira ulula bayangara ka o fe nan segira kana so yani bayangara che la gine ka o fe uluka ulu masri tabaw ka daga tigi koro no ye kulubali general kulubali kwala alega kalfa minala mamindo akunyangina kavoka kanga sanduru kasoge aka general jala ko fana minala peu ka segi ka ke colonel ka tla genga bo armée la ko may woni ko afatura alo ko chef d'état major yo coup d'état kelen ko fe ka tege bela jelen ko lengo ka bora la sa ko ni mawya ira ka ko aka jana jaw luka ngake ko na kidi ka ofi nan segira kana malla amta dongono dugula kunungo dugumbe no eteguruye fatuli ko ni kera e bingali do senfe Sidi Mohamed El Bashir ni aleye banyangara gouverneur yi bi sokmada juna kamna nege kanye duru wati ale tarakata yoro nulaje anga kala selu damen nazrakana babananga otuguleno ala. Au-delà de l'amertume, de la souffrance, c'est des moments où nous devons être unis à jamais pour faire face à l'ennemi commun qui est le terrorisme, qu'il soit de l'intérieur de nos villes et nos villages, mais aussi de l'extérieur dans les bourses. Nous devrons savoir que dans des situations pareilles, nous ne devons pas chercher des boucs émissaires ou de trouver un coupable coûte que coûte. Le coupable, c'est les terroristes. Et nous devrons faire face à ces terroristes. Je félicite les forces de défense et de sécurité qui, depuis hier soir, ont fait mouvement sur ce village et ont permis quand même à ce que les assaillants se retirent. Et depuis hier soir jusqu'à cet instant, ils sont là en train de ratisser un peu la zone. Malheureusement, le village s'est vidé. Et nous devrons être ensemble afin de procéder à leur retour, mais également avancer sur les emprises sous les forces du mal. Ambi Teguru attaque Minkara Kosaina Anikunu Togola Kana Folike ko afuye fana ukelente malheureusement attaquer s'enfait on a mo fla torala ngam biguden fla torala ambe do ke alaka hinola ku darasuma ku soma ofu ni wakati la ni te wakati ni ankanga nyon sama sama ka dado kunga ambe de do kele krende bi anga nyon mine kanye shi juguma du kelene bambolo oye ni terusi jugum bi sega ke abanchela du bakono wanchela du fitinu kono anu minumbe barake nyon fefene minumbe kumo kono donc nama nyon mine vous devez sana mashi manga ke kiwa kumake kake ne kumberene nanga nyon mine de ka yira jena kambe nyon fe mbe barake nyon fe ka jugu kumbe inshallah. Aywa anya fo na tugomi basiki balia ko yi ale fana nyonya le no ni wati na kosebe amta on yiraga segu mara konna na minye ba fa fly anya yirawla ka foko minye ba fa fly anya yirawla ka foko maubebi ulukala no ku faranwanga hukumu konna na saka sega nyefolike ode hukumu konna na bi minye jekulu nunye o jekulu mo ulukoni ya iraka foko umna na barake bara mu hukumu konna na sa biula dayna ani docteur Brema Jaramna na nyogon soro docteur Jara inula amba tasimanula ko be chogodi bashitana alhamdulillah aywa awkani jekulu na chogodi jekulu nana cogo mina komi malien bela jireba kalama depuis 2012 kana blasi sala gelabe mali konona na
bon an ka surtout ba fila ni ɲɔgɔn cɛ interfleuve la n'i y'a jateminɛ ka taa juru kɔnɔna na ka taa bila fo jɛnɛ mara la ka tɛmɛ sayi ninnu fɛ donc lakanabaliya ɲɔ ɲɛmɛ o kɔnɔna ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ n'a y'an diya an bɛ se k'a fɔ ka taa septembre tɛmɛnen na 2023 ka n'a bila sisan la ko ninnu sɛbɛkɔrɔ juguyala an ka yɔrɔw la donc nin waati ninnu na an yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ pour que ka solution sɔrɔ problème in na baara caman kɛla pour que basigi bɛ se ka na jamana na mais an y'a jateminɛ k'a fɔ a kɛla dugutigi kunda dugutigi wulila so u nana an ka mɔgɔ minnu bɛ yan mɔgɔ caman caman y'i seko kɛ mais an y'a jateminɛ hali sisan ni min tɛ fara ko ka fɛn tɛ bɔ a la hali bi wa docteur kɛlen min na an y'a décision ta sisan ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu kelen ye ba fila ni ɲɔgɔn cɛ pour que an bɛ se ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma an ka lakanabaliya ko min b'an ka jamana na pour que solution bɛ se ka sɔrɔ a la an ɲɛ o kɛla sababu ye ka na n'an ka jɛkulu in de ye ayiwa an y'a mɛn k'a fɔ halisa ba fila ni ɲɔgɔn cɛ degun caman bɛ yen bi jɔrɔna min bɛ bɛɛ lajɛlen la segu mara yɛrɛ ni k'a daminɛ fo dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na o ye sɛnɛko ye yalama o jɔrɔna bɛ interfleuve fana kɔnɔna na wa ba fila ni ɲɔgɔn cɛ o jɔrɔna ba yɛrɛ de b'anw na o jɔrɔna o de ka jugu ni fɛn in bɛɛ lajɛlen ye parce que n'i y'a jateminɛ ba fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a ta sayi jamana na ka n'a bila fo joro zone na sayi jamana mɔgɔ dɔw yɛrɛ sɛnɛkɛfɛn minnu tɛmɛna samiyɛ min tɛmɛna o sɛnɛfɛnw dɔw ma se k'u ka ɲɔw tigɛ u wulila ka b'u sigiyɔrɔ la ka ɲɔw to yen nɔ ɲɔw ma se ka tigɛ bon ka an ye filɛ samiyɛ min dakɔrɔla la hali sisan an ka kɔnɔna na foro si tɛ yen nɔ k'a fɔ ko mɔgɔ min sera ka t'i ka foro ɲaga fari ou bien i yɛrɛ dan b'a la k'a fɔ vraiment samiyɛ selen min filɛ nin ye samiyɛ bɛ se ka k'anw ka yɔrɔ la o dugu si tɛ yen nɔ parce que n'i ye dugu bɛɛ de embargo sigimɛ dugu bɛɛ lajɛlen de kan dugulamɔgɔw tɛ se ka bɔ i tɛ se ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ ala ka kilomɛtiri kelen ɲuman kɛ ni bamanji wale tigilamɔgɔw mɛ fɛn ta ka se i ni ma donc du coup fɛn min don an yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ kule la don o don samiyɛ ko in na mɔgɔ si dan t'a la k'a fɔ ɲinɛ samiyɛ bɛna se ka kɛ anw ka sigida kɔnɔna na. ayiwa docteur aw ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye sisan parce que an b'a dɔn sɔrɔdasiw fana i yɛrɛ y'a fɔ u bɛ baara la nka aw yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn ye ka kɛ ni nin basigibaliya in ye. bon an ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye vraiment sɔrɔdasiw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara la mais hali sisan cɛsiriki kɛ anw ka yɔrɔ in na parce que an bɛ sɔrɔdasiw wele en réalité u bɛ na mais waati dɔw bɛ k'a la sɔrɔdasiw bɛ na ni sɔrɔdasiw sera yɔrɔ min na i b'a ye lafiya bɛ se o waatinin kɔnɔ mais il suffit que olu k'u kɔ don dɔrɔn gɛlɛyaw bɛ tila ka daminɛ donc min kɔni ka da an yɛrɛw ɲɛ an ye don min ko bi sɔrɔdasiw ka taa ni segin de caya wo kɔnɔna na a tɛ ne kɛ k'a fɔ benkɛla nin dugu in kan ou bien fagalikɛla nin yɔrɔ in na an ka wuli ka na olu sɛgɛrɛ ou bien ka na comment on appelle la ka na a lajɛ mais ka taa ni segin de caya n'an b'a fɔ min ma patrouille pour que mɔgɔw ka se ka sɛnɛ kɛ sinon n'o t'an ka yɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kasi mɔgɔ si sigin t'a ka ɲinɛ k'a fɔ samiyɛ bɛ kɛ o yɔrɔ y'o fɔ bamananci wale tigilamɔgɔw fana y'o f'u da la k'a fɔ ko samiyɛ tɛ kɛ ɲinɛ u y'a fɔ cogo min na wa mɔgɔ dan t'a la réalité k'a fɔ samiyɛ bɛna se ka kɛ. ayiwa kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo yanni an n'aw ka ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche wula fɛ baro fɛrɛlen kɛnɛ kan ɲɛfɔliba bɛ se ka kɛ min na. kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo d'abord ka foli lase i yɛrɛ ma le fait que y'an reçoit i ka plateau kan ani ka foli lase an somɔgɔ minnu bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ hali sisan u k'u cɛsiri ni ala sɔnna a ma an b'a dɔn an bɛla ka kuma min kɛ demande ninnu bɛ kɛ ka taa se jamana marabagaw de ma pour que u ka solution kɛ an ka gɛlɛya in na an b'a dɔn fana n'ala sɔnna a ma an b'an seko kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana an bɛ weleli se u ma hali sisan u ka essayer ka solution kɛ an ka yɔrɔ in na sinon tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ko ma nɔgɔ. ayiwa docteur Birama Jara an b'i fo n'ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ. merci beaucoup merci i Jara. foli belebele nin bɛ dan sigi an ka bi wulada in na kunnafoniw na k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn min ye baara ye ko a ɲɛna kosɛbɛ jaw maaw y'u ye u nisɔndiyalenba don n'ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan
yaasa ka se ka kibaruya wɛrɛw di maaw ma ala ka dugu ɲuman jɛ